An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Tɔnbukutu kunun ko kɔni baara foyi kɔni ma kɛ yen yɔrɔ la nin wale in kɔni ye wale min tara Tɔnbukutukaw yɛrɛ de fɛ cogo min na u kɔni bɛ se ka u ka nisɔngoya jira min ye lakanabaliya min kɛlen don ka ɲɛsin olu ka dugu ma o lakanabaliya in tɛ dɔwɛrɛ ye Tɔnbukutukaw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko olu ka dugu ni a dafɛ duguw bɛɛ kɔni ko lakanabaliya min bɛ yen yɔrɔ la ko kɔni kɛlen bɛ ka kɛ sababu ye kɔni ko produit fɛn o fɛn ni o ye minɛnw ye ni olu kan ka don Tɔnbukutu kɔnɔna na kɔni ko a bɛɛ gɛlɛyalen don nin waati in na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko siraw kɔni kan ko mɔgɔ tɛ se ka bɔ tuguni ni k'a fɔ k'i bɛ taa hali Mopti n'i bɛ taa minɛnw ta ka na ka d'a kan kɔni ko bamancijuguw ni marifatigi dɔw bɛ sɔrɔ siraw la min kɔni bɛ bin mɔgɔw kan tuma bɛɛ min yɛrɛ ye ko bato ye ni u tun bɛ don o de kɔnɔ ni ka taa u ka ko caman ɲɛnabɔ ka d'a kan o kɔni tun lakanalen don ka tɛmɛ sira kan o fana jɔlen don ka d'a kan ko ji kɔni o jiginna nin waati in na ko de kɔni kama kɔni u ye a ɲini mɔgɔw bɛɛ fɛ ko mɔgɔ si kana baara kɛ kunun o kɔni welewele min bilala ka taa mɔgɔw ma Tɔnbukutu a kɔni lamɛnna kosɛbɛ ka d'a kan kɔni baarakɛyɔrɔ foyi ma dayɛlɛ Tɔnbukutu kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔ ko an b'a jira a la fana k'a fɔ kɔni ko Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Point G hôpital la ni o ye an ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔ ye tarata don kɔni jiko gɛlɛyaba dɔ tun bɛ yen kunnafoni minnu sera an ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko o ji tigɛli robinet na ko kɔni tun daminɛna kabini ntɛnɛn sufɛla la ka dugu jɛ tarata la wa o tarata don in kɔni na a kɛra gɛlɛyaba ye ka d'a kan ko dɔgɔtɔrɔw ni banabagatɔ minnu nana u lajɛ u bɛɛ tun bɛ gɛlɛyaba la ka d'a kan kɔni ji kɔni o tun tɛ sɔrɔ nin ko in kɔni senfɛ a kɛra gɛlɛyaba ye ka d'a kan banabagatɔ minnu yɛrɛ tun mago bɛ ji la olu tun tɛ ji sɔrɔ k'a min wa min ye fura minnu fana na ji kɔni bɛ don a la ka se k'a dilan olu fana tun tɛ ka se ka sɔrɔ nin ko in sɔrɔla min fɛ kunnafoni minnu sera an ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko courant dɔ de tun tigɛra Jikɔrɔ ni Somagep ni ale ye cakɛbolo min bɛ ji di Mali kɔnɔna na o kɔni o ka bolofara min bɛ Jikɔrɔ ni ko courant de tigɛra yen yɔrɔ la Somagep mɔgɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko Jikɔrɔ ni cakɛyɔrɔ in ko de bɛ ji di Point G hôpital ma ko courant tigɛlen kɔfɛ yen yɔrɔ la ko de tun kɛra sababu ye kɔni ko Point G kɔni tun tɛ ji sɔrɔ ayiwa an balimaw kunnafoni min tun b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye nin ye ani ce aw ka tulomajɔ la